kuna foni wedi nanzara kana obina yelema yeto dun kana abna la se oma serusila Maraka Fama fe sabla kuna foni sorobalia oye kuna siriye Maraka Fama ka journal Bambara bena la se auma ka sababu nyuman ke malizum.net ye Maraka Fama i bismillah bi kuna fonu be cogodi bi ndene utugalo kletan ani kononton samba fla ani tan kononton kuna foni labena fasiri jakulu ma fe amna la sabal maga sedu sila Maraka Fama fe sorigino dogono ke fama kaleto shuya kolela radio benga ale kuma sokono bi kononton ani wolo vla tomi kele fien suru ka boskun ngoro kuluju naga korlana kuna foni bakuruba ufle Au Conseil islamique du Mali, Kaye Fenye Djemungangono Djemungami Nale Temena Utukalo Kletan Anin Kele Sambafla Anin Tani Kononton Jabarani Sanfe ORTM Nukwama a Djemungama Ko Bamakoni Sokoma Ko Fen Ko Be Dine La Gushi Obe Ukufo Krengreniala Slame Dine Yele Ko Keba Dofe Urikoson Uye Udanatike Udagayorola Asei 2000 Kunungo Dumbarunina Nyakoro Ministre mi na nyeshimbe bulma fenko duguba konna na baranyoya ani meridi district ni nyanche uye fere sigise unga fere uno be sira ufo nyogongo obe ukufo yasa siraba ka boli abseka ndoko ya chugomina ubuna dabo ni ndene ndunyina commandant Dangan mumbura force G5 Sahel ukonna na general do Umar Bikimo chadiga ulutola pempen taraka tara adisila dongbar la kuma bo ulweni munu mena wala aw yesadani na oni che Maraka Fama ka journal Bambara lamelila dante awla koy ambe awfu Ambora ka fosa dan na Au Conseil islamique du Mali aliye ajira ka fo ko ay fenye jemungangono jemungami na letemena karido utugalo kletan anikele sambafla anitani kononton jabarani ORTM ale sanfe nukwa a jemungami mako bamakoni esoma nazaraka na bonjour bamako ko kuma kan fora yele ko keba do fe ko be dine wala gushili abe ulu ko fo krengreni ala islamé dine wuri ko sosa Au Conseil islamique a nyema yu danatike dongbaru nyini na nyekoro kunungo kulegwanya mfanfe akera udagaro la ACI 2000 la Au Conseil islamique du Mali a Niema Saïd Chérif Ousmane Madani Aïdara Ange Ale Lame. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala al-mab'us rahmatan lil alamin Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma Allah ta'ala tanu ninka wala nyumando bi Allah ta'ala mi an kafo Au Conseil siège kono sababu mi Au Conseil islamique ani ORTM uka nyonyo kera dokun kelen kononana jamana ka ko ba dola asigi nyonyo ni kuma nyonyo tara wolo fenna min ba mbela jelen nimsa wasa jamana ka kun korta yerala ka nyon famya yerala nyongom mine ani keleya ani jamana don ka hami anga dambe anga dina ka la fazali o yera kono danga Conseil islamique ya lanyini aka paysan no ye Chérif Ousmane Madani Aïdara ye aka se ka déclaration kɛ maliyɛnw ye o waleya in kɛ wasa faamuya bɛ se ka yala ɲɔgɔn faamu min kɛra malidenw bɛ se ka dɔn k'a fɔ a bolila cogo min na a taara wolo min na k'u ladɔnniya k'a fɔ Conseil islamique min n'u ye dɛnɛ da baarakɛla minnu kan u ka hami ye o Conseil islamique bɛ se ka an ka jamanadenw nimisa wasa cogo min na ka baara kɛ baara cogoya la cogo min bɛ se ka wolo jamana ka kelenya anu ka bɛn anu ka ɲɔgɔn minɛ u ka laada ko u ka diina ko u bɛ se ka sabati cogo min na donc an b'o kɛnɛ de kan an ka Au Conseil islamique paysan a bɛna déclaration in kalan bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ Alahu taala deli ala k'an bɛn sababa ma. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sindi ko fenni setigi ala togoye anan solle ko kirabainka anan sodunga sanmo ne sawaymo ambanga foli nyesi islamet berajelema ani malien berajele ni kibaru yae Au Conseil islamique ye min kanu ka di ambadewma comme ambalema do aba kalama le 11 min temena 600 jado bora ORTM na a bora émission na uba fo ma ko ani soma Bamako alors jado bora la jaminu a ti dine sakola jango islamia dine ngo ye wele ke fambe fe ka fo ye ni jaye o jaye la Au Conseil jara ka réunion ke en soro la ka kuma ni radio nyemgo ye précisément ministre ani directeur u ya ira ka fo chena jaye bora mais ukunta kalama mais u yɛrɛ y'a ye tiɲɛ yɛrɛ don a kɛra u y'u ka nimisa yira
ka tila k'a yira an na ni ala sɔnna fɛn o fɛn bɛ danbe lagosi walima ka diinɛ lagosi u bɛn'u cɛsiri o kana se ka bɔ Mali télévision so la. Alors u ye bonya ɲɛsin an ma ka tila ka lɛtiri sɛbɛn k'a ci n'o ye yafa ɲini lɛtiri ye k'a fɔ u bɛn'u janto ni ala sɔnna jabɔtaw la. Kumana an yɛrɛ y'u fo k'u waleɲuman dɔn n'u u jɔra ni jɔyɔrɔ in na. An bɛɛ hakilila ye kelen ye. An bɛ yɔrɔ min na bi jamana in bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn. Maliden ɲuman jango silamɛ ɲuman bɛɛ ka cɛsiri ni wulikajɔ kan ka kɛ bɛn bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na, kelenya bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na. Fitinɛ a bɛ tiɲɛni de kɛ a tɛ ɲɛni kɛ. Kumana silamɛya nana fitinɛw banni de kama fo an ka kira ko sallallahu alaihi wasallam i ka tugu maa kɔ maa min y'a tigɛ ka bɔ i la, i ka maa sɔn min y'i jɛ. Kumana ni an taara o sira fɛ silamɛya sira kan fitinɛ bɛ se ka bɔ fan bɛɛ fɛ fo silamɛya. Silamɛ ɲuman bi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fitinɛ kunbɛn a tɛ fitinɛ wuli. Kumana ala sɔnna u y'an bonya k'a fɔ an tɛna ni ɲɔ ja ye tele Mali la bilen. Kumana o nisɔndiya o banna k'a lase mɔgɔw ma minnu ye weleli kɛ. Weleli kɛra ka bɔ Mali fan caman de fɛ ani jamana yɛrɛ kɔ kan k'a yira k'a fɔ u ye nin ja in ye u ye nin ja in ye. Mais ala b'a dɔn u y'a fɔ anw minnu ye an kuma ye. Mais an yɛrɛ wulila k'a ɲɛɲini k'a sɔrɔ tiɲɛ don. Ayiwa ka dan sigi a la o conseil islamique tɔgɔ la. Mɔgɔw k'a faamu. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala. Nin tun ye Sayid Usman Sherif Madani Ayidara nin tun ye ale mankan ye a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye ko min ye jɛmukan kɔnɔ n'u ko ma ko Bamako ni sɔgɔma bonjour Bamako min kɛra Jabaranin sanfɛ n'o ye ORTM ye karido utikalo tile 11 san 2019 n'a bɛ diinɛ lagosiw a bɛ o kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛ diinɛ u y'u ka dusumakasaya u y'a dankɛnɛmaya. Minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ duguba kɔnɔ boli o lahalayaw ma baaraɲɔgɔnya ani mairie du district u ni ɲɔgɔn cɛ u ye fɛɛrɛw sigi sen kan faaba kɔnɔ yan mun bɛ i ka dɔn k'a fɔ sira laraweli nɔgɔya la a bɛ o kofɔ u na dabɔ nin dɛnɛndonya in na utukalo tile 19 san 2019 nin kunnafoni dira sibiridonya tɛmɛlen dɔnkibaru dilaw ma kunnafoni di dɔ siratigɛ fɛ u y'a jira k'a fɔ ko jatara n'o ye pano ye ko o 133 banyango k'olu kɔni bilara sirabaw kan yaasa maaw bɛ se ka u taafanw n'u nafanw dɔn nɔgɔya o siratigɛ la cogo min na ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko nin ye siraba bolili a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni a kow bɛɛ lajɛlen larawera juillet kalo tile 11 ka taa bila tile 25 la minisiriso mun ɲɛsin bɛ sirabaga boli o lahalayaw ma duguba kɔnɔna na olu ka yamaruya o kɔnɔna na conseil technique minisiriso in tɔgɔ la n'o ye Usman Mayiga ye ale ko dɔwɛrɛ tɛ ko nin kɔni ye fɛɛrɛ de ye yaasa maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka taa ni ka segin kɛ nɔgɔya la cogo min na faaba kɔnɔ yan Bamakɔ waati la waati min n'o ye baara yɛlɛn kuma ani baara jigin kuma ye. Commandant Dangan Force conjointe G5 Sahel au kɔnɔna général de division Umar Bikimo Tchadi jamana o tɔgɔ la jumadonya tɛmɛlen pempen tara ka d'ale ma ko officier de l'ordre national du Mali mun bɛ di dunanw ma o tara k'o di ale ma a ye nin sɔrɔ minisiri ka bonya kɔnɔ n'o ye minisiri mun ɲɛsin bɛ jamana lakandali ma ani kɛlɛkɛcɛkɔrɔw jamana ɲɛmaa tɔgɔ la Ibrahim Boubacar Keita a ye pempen ta k'a di nin cɛba in ma k'a fɔ nin bɛ di a ma bonyamasegin de don ale ni Tchadi jamana wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen u nana an dɛmɛli min kɛ an kungo la waati gwɛlɛn na ka i ka dɔn ka fɔ dɛmɛɲɔgɔnyaw ta ka ɲɛsin an ma yaasa an ka jamana u bɛ se ka basigi cogo min na ko nin ye pempen min bɛna fara pempen tɔw kan minnu dira ka tɛmɛ général Bikimo ma Tchadi jamana den don. ɲɔgɔnnajɛrɛ ɲɛkɔrɔla n'a tako 14 na n'o ye conférence des partis à la convention des nations unies ka bɛnkanba o ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ de don dɛ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ jakungo o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'u ko ma ko COP 14 a bɛna kɛ septembre kalo tile 2 ka taa bila tile 13 la New Delhi indicaw fɛ réseau des femmes pour les droits environnementaux n'o de ye musolaka minnu sigi bɛ sigidaw lakandali hakɛw makarani ma Mali kɔnɔ yan jumadonya tɛmɛlen u ye ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ kɛ k'o kɛ kalanbolo ye ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye ni laɲini ninnu na ni ne bɛ bi dɔnkibaru kuncɛ min labɛnna fasirijɛkulu mɔfɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ surugin k'ale to suya kɔlɔla ni ala ma ka jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ san n'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun dɔrɔn o ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'a fɔ a kan bɛn sini ni ala sɔnna ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.